An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bɛ bɛɛ tali kɛ araba la araba min na bɛnnen bɛ nazara san o kalo 8nan utu kalo don bi o tile 4 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye seliba kalo ye an balada k'a fɔ bi o tile 25 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1442 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo ɛri ɲɔnɔ ka mobili dɔ ka fara dɔgɔjɔ mobili dɔ n'i y'a sɔrɔ bɔra fana olu ye kasara kɛ o kɔni kɛra so ye ka maa caman ni to ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na bi basigibaliya an balada k'a fɔ cogolen bɛ Moti marabolo kɔnɔ na dugu dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Peru an balada k'a fɔ dugu kɔni a yirala k'a fɔ ko maa caman baden de wulila bi k'a sɔrɔ i ka lakanabaliya ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ na Orange a baarakɛbaa n'i y'a sɔrɔ Orange Money baarakɛla olu ye baarabila dɔ daminɛ kunungo o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni na kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ basigibaliya ye bi o bɛ ka cogo an ka jamana kɔnɔ na kabini sangajan Moti marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Peru a yirala k'a fɔ ko mara kɔnɔ na ko wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin o dugulamaw ma o kɔni kɛra so ye maaw kɔni ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ a bɛ ten olu bɛ taa fusaya ni sigi ye maa caman kɔni olu kɔni bɛ ka ji ka biro la ni waati na ka bɛnnaw cɛ k'u ka koso ni kasaw bila yɛlɛ fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ bila a yirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ bi ko yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a bilalen bɛ bi a maa bɛ taa maa 1000 ni kɔ la olu minnu bɛ yen n'o ye dugudenw ye minnu y'u yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ ka marifatigiw kɔni nana ka na gɛlɛya ta ni ka ɲɛ suma u ka maraw kɔnɔ na maa caman ka fɔ la bi Moti marabolo ka taa se ɲɔnɔ marabolo ma ko nin de kɔni sanga wulen bɛ bi an ka jamana kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ a bɛ fɔ jamana ɲɛmaaw yalima u tulo t'a la wa u tulo b'a la cogo min na u ɲɛ b'a la ten nka n'a ta bɛ la tati bɔ si ti bɔ o kɔni kɛlen bɛ ka sigida la maa caman kɛ mana kɔnɔ i ka mara kɔnɔ bi kuma kolon wɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ bi basigibaliya min cogolen bɛ bi an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka an ka jamana ni k'a bɔ basigibaliya minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Moti marabolo kelen kɔnɔ na min ye dinankuru datugulen tun don kabini sangaja kunnafoniw carilen kɔfɛ an balana k'a fɔ lakana tigilamaw tun ye u sɛnsɛnni ka taa o yɔrɔ la ye k'u to yen k'i ka dɔn dinankorokaw de bɔra min bɛ tali kɛ kunna sinko k'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ balalen kɛ u bɛ taa sanni kɛ u ni an ka lakana tigilamaw de tun bɛ da u nɔ ka ni ka taa o sɛbɛn u taara sanni kɛ u natɔ la dɛ an balana k'a fɔ dugu wɛrɛ la min ye ka dɔn k'a fɔ walaliw kɛba ninnu k'u nana janjugu da u ɲɛ u kɔni kɛra so ye ka na tuɲɔna ta ka ɲɛ suma o ma siran dɛ u nana kunbɛli ta ni ka ɲɛ suma o tuɲɔna kɛra u ni an ka jamana lakanabaw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko maa 5 kɔni jɔngɛna sen fɛ maa 5 an ka lakanabaw la ko maa 3 i ka dɔn olu jɔngɛna ka taa se min ye dinankorokaw la maa 2 bonyango maa caman ka fɔ la ko nin kɔni de kɔni dili donnen bɛ yɔrɔ caman na bi u bɛ nin baara ninnu kɛ u hakila tigɛlen maa caman ka fɔ la ko sɔnni u ka dugu minɛ dɛ fɛɛrɛ de kan ka tigɛ u kana se ka daga dugu da la n'o tɛ n'u ye dugu minɛ ka ban k'a dɔ bɛ dɔ la e ka dɔn ka se ka dugu bɔ bolo la k'a bɛ kɛ gɛlɛya de an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn min na an ka jamana basigi ye k'a bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ na u se masaramani ala ka jamana in bila sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ dusuma kasaya la fanakaw fɛ sura n'a ma ɲɛ k'a fɔ kunna seninko kamalenni dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o kandigɛra maaw tun b'o girinkajɔ la kununko ko kura fana mobili dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye camion dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o ye Tijaniba ale ka camion ye o bɛ bɔ fana ka taa kɔnɔdimini sugu jɔ o taatɔla ni ɛri ɲɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ olu natɔla kɔni u ye ɲɔgɔn kunbɛn o kɔni kɛra so ye n'a kɛra kasara ye mobili 2 ka tuɲɔna na nka fɔcogo la camion in de kɔni k'o taatɔla pinɛ cira u yɛrɛ ka fɔ la k'o y'a sɔrɔ ɛri ɲɔgɔn ka mobili 2 de bɛ ka boli ɲɔgɔn nɔfɛ u bɛ ka ɲɔgɔn gɛn ka na olu yɛrɛ ka fɔ la an b'a lɔn k'a fɔ ɲɛfɛta k'o tɛmɛna 2nan kɔni ka dɔn n'o ma se ka ɲɔgɔn jɛ ale ka pinɛ cilen don o kɛra so ye ni kana tuɲɔna kɛ mobili 2 in ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ kɛ an b'a lɔn k'a fɔ maaw kasara la dɛ ka taa se jate bɛna taa laban waati min na n'u ko maa 30 dɔ i b'a sɔrɔ jate wɛrɛ bɛ taa banabaatɔ gɛlɛn dɔw bɛ tila ka fatu ka fara e ka dɔn banabaatɔw kan baara in kɛra cogo min na Anazɛri bi n'i ye jateminɛ sirako yɛrɛ ko ye ɲɛnabɔli tani kɛ Segu la o cɛbɔ min bɛ Segu Siri Kulibali ɲininkali tani ka ɲɛ salen ma
o ye ka dɔ k'a fɔ Adama ye ale b'a ɲɛfɔ an ye ani Siri ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Blaise Adama Dina, ne ye ANASER chef d'antenne régional ye Segu. A ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko sirabakan kasara dɔ kɛra Segu sira la, a ko kɛra cogo di? Kɛra o b'a fɔ min ma ko drame, an b'a fɔ a ma ko accident dɔrɔn tɛ a kasara juguyara kojugu. Ɲɔnɔ ka deuxième car min bɛ bɔ ka taa Bamakɔ, o ni bisɔn dɔ de ɲɔgɔn kunbɛn. Bon ɲɛɲini na a yera k'a fɔ ko bisɔn sen de sira, a ye contrôle perdu. Étant donné a fila bɛɛ bɛ vitesse la, donc ale y'a ka trajectoire bila ka bɔ a ka client fan fɛ ka taa tɔ kelen kunbɛn. A kasara juguyara kosɛbɛ. Nin waati in na an bɛ hôpital la, Ɲanakɔrɔ Fɔnba ani ministère de transport ministère de la sécurité ani ANASER yɛrɛ DG an bɛɛ bi yan ka na banabaatɔw lajɛ. Donc an ye min décompté a fɔli ka gɛlɛn mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 1 olu de kan ɲɛna. Donc minnu banana kosɛbɛ o ye mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 2. Olu yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na nin waati in na? A caman kɔni dɔw bɛ yen nɔ olu banana kosɛbɛ, minnu banalen don kosɛbɛ olu bɛ taa mɔgɔ 20 na. Blessé léger n'o ye bana nɔgɔman ye olu man ca kosɛbɛ, olu kɔni de y'a bɛɛ n'o tɛ an b'a fɔ min ma blessé grave n'o ye minnu débila kosɛbɛ u bɛ taa mɔgɔ 20 mɔgɔ 21 olu kɔni bɛ morgue la sisan. N'i ye Segu sira ta k'a lajɛ, Segu sira a sirabakan kasara fanga ka bon kosɛbɛ, e bɛ se ka ladilikan jumɛn de di siraba matarafabagaw ma? Ne ladilikan min di u ma, ministre bɔra ka ladilikan kelen min fɔ, ministre transport o kelen de don, vitesse de don. Ni ye accident ye k'a kɛra ko a kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ vitesse in ka bon kosɛbɛ. Bon heure ɲɛnɛ dun dɔnnen don ni vitesse de ye, donc tɔ kelen bɛ yen ale fana tun bɛ vitesse la. N'o tɛ accident kɛra sira yɔrɔ min na ligne droite de don, c'est vrai a bɛ élévation na dɔɔnin mais ligne droite de don. Donc ni nin ka sen sira a tɛna fɔ k'a b'a braquer ka taa duguma parce que a bɛ accident kɛ, donc a y'a kɛ ka taa yɔrɔ min a taara yen fɛ. Donc ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye, min fɔ usager ye, n'aw bɛ car kɔnɔ n'a y'a ye chauffeur kɛ a di ka boli vitesse ba la, vraiment a ka ɲi aw yɛrɛ ni kun kama a y'a fɔ chauffeur kɛ ye a ka dɔ bɔ a la, n'a banna ka dɔ bɔ a la a ka jigin k'aw bila, a tɛna dɛsɛ occasion na o. I ka se retard la o ka fisa i ka na se pepewu, o conseil de bɛ ne bolo ka di mɔgɔw ma. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye ANASER ka cɛbɔ min bɛ yen a y'a fɔ cogo min na n'i bɛ fɛ ka se joona taa dɔɔni dɔɔni, bakɔrɔni mɔgɔ ko ka fisa ni foyi de tɛ bɔlɔ la bi ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma bi, n'o tɛ siraba sanfɛla la e ka dɔn o tɛ i ka dɔn k'a fɔ komi n'a fɔ i sigilen b'i ka salon kɔrɔ yɔrɔ min ka di i bɛ boli ka t'i jɔ ye ka tila ka segin. Ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka taa dɔɔni dɔɔni o bɛ ka fɔ cogo min na yaasa hali bi ka kunnafoni dafa fanakaw fɛ olu ka camion min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ bɔ fana ka taa kɔnɔdimini sugu jɔ kunungo n'i y'a sɔrɔ o ni heure ɲɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ni u ye ɲɔgɔn kunbɛn an b'a lɔn k'a fɔ olu yɛrɛ ka mobili kɔnɔna na maa 9 bɛɛ lajɛlen ni tora fana mobili in kɔnɔna na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma. An cɛka ɲɔgɔn Siyaka Goyita ale wulila ka taa ɲininkali ta ni ka ɲɛsin maa min tun bɛ mobili in kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ o tun bɛ camion kɔnɔna na ne Masa Ramani ka kɛla ni foyi m'ale sɔrɔ a taara ɲininkali ta ni ka ɲɛsin ale ma. Siyaka Buware kuma min fɔ a filɛ. Ne tɔgɔ Siyaka Buware, fana sugujɔla bɛɛ bɛ ne wele ko Bako, ne bɛ namasa de feere. An bɔra fana k'an kun da kɔnɔdimini kan yanni an ka se Dɔgɔjɔ Zanbugu an ka 10 tonnes pneu cira. Ba pneu cila y'a sɔrɔ ɛri nɔnɔ dafalen bɛ nalen a donna ɲɔgɔn na. Wa kelen min na anw yɛrɛ bon maa 15 de tun bɛ fana mɔbili kɔnɔ, maa 9 sara, maa 6 banana. Bon an kɔni basi bɔ foyi ma k'anw na parce que ne yɛrɛ fan caman ma bana. Mais denni dɔ bɛ o banana bolo kari la ni an ka locataire denmuso dɔ bɛ yen o bɛ urgence la. Fana su kɔni mɔgɔ 9 ye. Bon ɛri nɔnɔ su an t'a da dɔn parce que mɔgɔ bɛ ka sa ka taa fɛ. Parce que hali an yɛrɛ bɔtɔ Segu n'an ka fana su ye. Blessé minnu taara naani sar'olu la u ka su 3 tun bɛ Kɔnɔbugu. Bon an ma se ka jama kelen identifier a kɔni a bɛ 50 personnes bɔ. Fana mobili la maa joli bɔra mobili kɔnɔ? Mɔgɔ 6 de bɔra mobili kɔnɔ a tɔ bɛɛ sara. Kelen bɛ urgence la 5 alhamdulillah. Kelen kɔnɔ bolo kari la an mɔgɔ 4 basiba t'anw na. Kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ chauffeur ka boli dɔɔni. Mobili ninnu an b'a kɔnɔ an b'a dilan hali tubabu minnu y'a dilan olu bɛ sara ɲɛ. Mais n'an bolila dɔɔni o b'an kisi siraban ka kasara ma. Parce que n'i y'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ bolila dɔɔni an bɛ bolila dɔɔni ɛri bɛ bolila dɔɔni an sera kasara min kɛnɛ ka bɛn an ko tɛ se. Bon ne kɔni min fɔ chauffeur ɲɛna ka taa dɔɔni. Mobili maa bolo kɔnɔ fɛn tɛ ni pneu cira ka ban a t'i bolo bilen dɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Siyaka Buware kan ye ale tun bɛ camion min bɔra fana n'u bɛ taa kɔnɔdimini sugu jɔ ale tun bɛ o kɔnɛ na. Kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ kasara yarabi Ala k'an kisi kasara ma a ma bɔ yɔrɔ yɔrɔ
ala ka kasara ni kan kisi kasara ma note ni ka do ka fo buna dama de caman baye olu ka je ku ni kene karabanyon fete fembele lese masara mani ngata doni janton yere la o koro choko kan mobile flabala yele bolibawo u shima bo ayoro la ka so ke we nyon soro choko yere mina ambe dugo ke yarabi ala mata fo la kan kiji sayama ngama ba fo la kan kiji ni nyone kasara uma yarabi ala ni nyone kasara fon fenga jamana kona na se masara mani ala kan gumbo kan namborai amala dan ka fo la wal karamogola kawo olu kwani ya yere ka fo ku teklo na ble ubu sebe de la ko so ke kamni majan u hakila ko fen be ni asoro bena ta siga fo ka boloka olu kwani ga boloka ka fo gela munun talembe ka nyesuma ka seka fusiri o gela dana sango u ka ka wuliga don mununga kimeni mununga ngake ka seka sebe vura u kwani demsano ka u ku ka sebe vura u kwani duma e ka do ko ka sanga ni ka do ka fo wuliga don munumbe ka ta nyesuluma u tena son u pmatike mami u ka la fatali to nyema do dunia sore Ousmane Almodo ale ba nyefo angalame akuye mi Mali gouvernement ye ordonnance minta wade be ke ka école karamogo ka aki avomo ko ka hake mi sorola sanani sanduru kele ka wongana mu commune bulu donc wade kama nisogo yala ay barabla sebe blagata ministre du travail et la fonction publique la barabla sebe ko aya ira o examen mimbeke enceinte yala an examen era enceinte na ya fana la foka foko Mali gouvernement sona domina ka sharia wala sharia mi école karamogo ka sharia sun amba huye mi Mali sharia mu fo statut de personne enseignant o ga siginde bisa ban kononton o ba fo kuma da faranga ke statut journal ko o faranga kan ga di école karamogo ni ala je statut journal faranga min kara katana unification na avec comme kema sarada tanduru de farale statut journal donc o faranga 15% ne wode kan ga di école karamogo banando o didima wode nan problème silo ndu yo di bibe shini barba dam amalo dan ka fo ni tué karamogo la kawo olu ka la fatali ton uya fo choko mena menni choko no fete miede fere bale ile kasika tike u kasika bluka ke kona na ko ye gele kumba di ala ka klinyumandama na mbura ye ambalo dan ka fo kuna funu na ko français kele ka chauka wuli ka jo fanga jamana kona na ku ye dangari jadi wala tigilama u ka che baddo la munu bebi ni asoro nu to be ke jemina jadi wala ya tigilama ulu ka hukumu kona na o doy ka do ka fo Isa Sarawi katase Abu Abdraman ayela ka fo kulu mafla ko ni ku e ka do ka fu dangari ma do la ko no mbuchera ke ka do ko ni wuli ka do min kera français kele ka taw fenu ya wala ta ka nyasi jari wala tigilama manga jamana kona na ko ni chefla na hakili bala Niger o yoro la kele ka cheddo be ni asoro ma bilo fla ne kele mbunyango gele ku ndele ka ta ka nyesu ma ke ka do ko tuye nunga wuli ka jodi to kele ndoi e ka do chefla ina ko kele nga bara ku de do reide abi kele re nye don de ke ka tlaka 40 ne ka nyesu ka ma o kofe saria koma na dama nasoro ni kanga kila lede tumbo di ka foka ka keti wabi keti kwa na ke ka do ka foni wuli ka do mingele vere français kele ka taw fe ko ni naga dilit kali baye ka nyesuma kuma kolomara te do re sanga ni wati bele konena do ka fola ko fato de undi ba foko français jamana andu fe shini ku ka taka bwanga jamana ko gele mbele jile juwi o na tabale ko na fura ko cheba mimenena ma were tokatif wala ko français kele ka taw yo ke ko ba jira ka fo anzo law matama folo anga jamana ala ka bla basike mene kono note nya fo eke koro ege wuluni manda shiromne nga fle ete sise kumana jona ala ka klinyumandama namburai amalana ka fo bi mi ka do ka fo kulu do farla nyonga ka yire ka fo lube orashi mone abara ube ka ke kwa kelembe bi fatoke ka jakui ka samba kele ka ta fire ke meshegi kwa ka fsani sigi kulu tabe na yini ka kui ube guli ka jawla kamni sangaja wati be orashi ba jira faso de undila kwa lebe ka no wadake ka soro o no ya te dorede faso de unabi ka bara di makmema abe bara mine ma bi konontoni konontona ka kle ka fo ay kwa lebe ka bara o ke ka do ka bi ka no ya ta ka nyesi faso ma dore ti bolu yere ka torona de babo mawde kuna o ko ni ngira so ulu ka bara bla ko ni ka damene kunungo mamina no kera dore re o klela ka wuli ka joke ka fo ko bara bla ngoni ko ulu te bara la bla la bi te bara bla shini olu yere kuna foni de ka nyefoli ka mawe o kumatike mamie Yusuf Kulubali angalame anya wele pour ka funanya da kulo ka fe anye girabu mambe du kono nafo au kile la belajele aya ne chugomna comme anya ko vous avez devant vous ici ni Orange partenaire ni Orange ga produit ni Orange Money ni Serein a belajele maintenant on le fait pour que la terrain ça fait et pour le vendre et en fonction de ça client ne va pas donc aya ko aya ko tumna aya girabu ko metumna aya ameti intégrer la vie intégrer la chine donc c'est pour rassurer Mali population belajele il faut qu'il a de la disponibilité du
produit Orange Money. Orange Money produit a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ. Zɛrɛ a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ. I n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ sɔrɔ cogo min na. Fo an sigilen filɛ yɔrɔ min na sisan yɛlɛma foyi tɛ yen min donna an ka baara kɔnɔna na. An bɛ crédit feere cogo min na an bɛ continuer k'a feere ten tɔ. An bɛ Orange Money kɛ cogo min na an bɛ continuer k'a kɛ ten tɔ. Bon o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni mɔgɔ minnu mago bɛ information wɛrɛ la u bɛ se ka weleli kɛ service client la. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Yusuf Kulubali ye tuma min na n'i y'a sɔrɔ Orange Money baarakɛlaw kɛlen kɔfɛ k'a jira k'a fɔ k'u tɔɲɔna u ka hakɛw minɛn'u na ko f'u ka wulikajɔw ni Orange ye sigikafɔw kɛ k'olu ma ɲɛ foyi sɔrɔ Orange bolo o de kama olu ye baarabila in sigi sen kan olu kɛlen kɔfɛ k'u ka baarabila sigi sen kan fɔcogo la Orange yɛrɛ tilala ka masurama dɔw ɲini k'olu bila joona olu ka wulikajɔ kɛ ka se ka grève in ko ka se k'a kɛ kɛrɛfɛdɛn ye fɔcogo la ko nin y'o maaw de ye nka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ye baarabila kɔni ka se ka sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔna na kunungo fo bi olu b'u ka baarabila kɛ wa bɛɛ kɛlen bɛ ka jɛn ni a ye u bɛ bɛɛ fo baarabila in yɛrɛ bɛ cogo jumɛn de la dɛ kulu in fara ɲɔgɔn kan kulu in a ɲɛmaa b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Musa Dunbiya la nin waati in na Musa Dunbiya assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni e joni? Ne tɔgɔ Musa Njamu Dunbiya. Ne ye président de la Marcel. A bɔra ka baarabila dɔ sigi sen kan baarabila min ni o baaraw sigira sen kan kunungo an ka jamana kɔnɔ na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko gɛlɛya dɔw bɛ Orange Money baara la nin waati in na n'o de kɛra baarabila in sababu ye a ye baarabila daminɛ kunungo a bɛ cogo di? Baarabila b'a nɔ la wa baarabila bɛ continuer ni Ala sɔnna k'a sɔrɔ an ka laɲini tɛ baarabila ye. Le cas jusqu'à Kidal k'a fɔ ko degun b'u kan u ka degun kɔnɔna la e ka laɲini Orange Money fɛ ko u ka sɔrɔ segin a nɔ la n'o tɛ i b'a fɔ tɔndenw ye u ka baara jɔ. Ni tɔndenw ye i bonya a ka kan i k'u waleɲuman dɔn baarabila kɛra de Kayi jusqu'à Kidal Ala ni kunnafonidilaw ka kunnafoni lase ɲuman sababuya la a ka kan an ka distributeur Orange Money RS Ernest u fo kunnafonidilaw ka foli kɔfɛ ka bonyamasegin kɛ u ye kunnafonidilaw ka bonyamasegin kɔfɛ parce que n'i y'a ye bi distributeur caman a sera ka Orange Money jɔ Ala ni kunnafonidilaw ka laseli n'o ye an ka point de presse bolo mun dara dimanche an bɛ tɔndenw fo u ka baara jɔ la ko u ka continuer ni baara jɔ ye fo jumadon ni Ala sɔnna ni Ala y'a fara si kan jumadon u bɛ baara daminɛ an bɛ labɛn kuraw la an bɛ wulikajɔ la an bɛ wulikajɔ kuraw la n'an ye baara daminɛ jumadon inshallah an bɛ labɛn ni wulikajɔ kura min na an bɛ tila k'o da u tulo la. Musa Dunbiya baarabila min ni a bɔlen filɛ k'a kɛ a y'a dabɔ laɲini min kama yalima baarabila ye o laɲini bɛ ka sabata kɔnɔ wa? Ni kun y'a fɔ an ye de Kayi jusqu'à Kidal ko nin bɛɛ bɛ jɔ waati kelen tile saba kɔnɔ an tun b'a fɔ ko ayi mais mun ye anw yɛrɛ ladɔnniya ani mun ye an jigifa bi o de ye k'a fɔ degun distributeur bɛɛ lajɛlen ka degun don degun an bɛɛ jɛlen don a la wa ni Ala sɔnna baarabila in a bɛ continuer. A bɔra ka baarabila min sigi sen kan aw ma sɔn sigikafɔ de ma walima a kɛra cogo di? Sigikafɔ ma ɲini ni an ye wa an y'a ye réseaux sociaux de sanfɛ i n'a fɔ kunnafonidila caman y'a ye réseaux sociaux sanfɛ cogo min n'o ye masteriw bɛ ka lɛtiri cɛ u yɛrɛ ma k'a fɔ ko u na an ka dialogue k'a sɔrɔ anw tɛ se ka pan masteriw kunna i n'a fɔ masteriw fana tɛ se ka pan anw kunna baarakɛɲɔgɔn de anw ye ni sigikafɔ ka d'u ye walima n'u bɛ sigikafɔ ɲini a man kan olu ka réseaux sociaux sanfɛ ko olu bɛ ka dialogue ɲini ni anw ye u b'an dɔn an b'u dɔn u ka numéro b'an bolo an ka numéro b'u bolo ni sigikafɔ hakikatan ko a ko b'u kɔnɔ a ka kan u k'an wele an ka sigi an ka kuma nka a ma kɛ an y'a mɛn réseaux sociaux sanfɛ cogo min na o kumakan in gulonnen don o cogo kelen na donc o de kama an ka mot d'ordre kelen ma falen a la kelen ma bɔ a la. Ni min kɛra ɲɔgɔn funbala dɔw bɛ aw ni masɛriw cɛ wa? Ayi a ma kɛ wa a tɛ kɛ ɲɔgɔn faamuyabali kelen o tɛ anw ni masɛriw cɛ anw ye laɲini de kɛ société fɛ n'o ye télécommunication ye d'Orange Money k'a fɔ ko a ye sɔrɔ min bɔ an ka distributeur ka sɔrɔ la n'o ye le 1er juillet a kɛ a segin a nɔ la nka an tulo b'a la syndicat dɔw bɛ ka kuma an tulo b'a la association dɔw bɛ ka kuma an tulo bɛ hali Orange ka message la ka jigin an kun mais nin bɛɛ bɛ ka kɛ dɛmɛminan de ye anw bolo ka kɛ an ka grève in sankɔrɔtala ye parce que u ka message sababuya la u ka kunnafoniw dicogo la mɔgɔw tun t'a dɔn ko grève bɛ dɔw mais dɔw fana nana dɔn olu ka kuma yɛrɛ sababuya la ko ko bɛ dugu la
dɔw b'a yira k'a fɔ ko tɔndenw ye kalenkan mun di u ye dalakan mun di u ye layidu mun di u y'a labato o de kɛra sababuya ye bi ni Orange n'a jɛɲɔgɔn jugu n'u wulilen don an nɔfɛ ka kuma kalantan fɔ ye mais a tɛna fɛn bɔ an ka mot d'ordre la ni a ma mun fara a sankɔrɔta kan a yanga kan ni Ala sɔnna a tɛna foyi bɔ a la inshallah. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Dunbiya n'i y'a sɔrɔ o ye faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen n'olu y'a yira k'a fɔ Orange Money baarakɛlaw k'u ka tɔnɔ bɛɛ darakira ka b'u bolo olu ka faraɲɔgɔnkulu ɲɛma don u y'a fɔ cogo min na jamana kɔnɔ maa caman bɛ yen kunun ko Orange Money kɔni e ka dɔn kunnafoni carila waati min na maa caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ olu y'a jɔ u bɛ to ɲɔgɔn kɔ k'o sɔrɔ kɛ gɛlɛya min bɛ yen n'a gɛlɛya furakɛra u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka tɔnɔ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔnɔ na kɛlɛw kɛ ka gɛlɛ tuma caman na k'a sɔrɔ kɛ ɲɔgɔn dili tigɛ ye k'a sɔrɔ n'i ye kɛlɛ lajɛ fɛn bɛɛ kun ye ko dɔ ka fara kan ni dɔ farala kan e bolo b'a la ne bolo b'a la an bɛɛ b'an ta sɔrɔ la o ye kɛlɛ ye min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na bi kulu caman bɛ yen ne ni ɲɔgɔnnaw daminɛna dɔw b'a senkɔrɔma cɛ k'a sɔrɔ kɛ u dama ta fɛla kama ye n'o de bɔra an ka kɛlɛw la kɛlɛw bɛ ɲɛ sira sɔrɔ ala ka kiliman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi ni sanu bɔ cakɛda don n'a bɛ wele ko Betungol ka dɔn k'a fɔ olu kɔni olu bɛ dugu naani bonyanko la Kayi marabolo kɔnɔ na ko i k'a dɔn dugu ninnu de ka nafa foyi sɔrɔ a la min ye musalakaw ye olu y'u ta ɲɛfɔ kunnafonidiraw ye o kɛnɛ kan maa caman bɛ yen minnu b'u ka dantigɛli kɛ sira di an ka daw lamɛn. Projet min bɛ an fɛ yan projet in laɲini caman b'u an n'u cɛ tangɔ tɛ i b'a sɔrɔ kelen ou bien fila wale sabatira seegin si man k'a la seru dugutigi y'a yira ka bɔ yan ka taga Madina a sira ma ɲi ka sira dilan projet ye don min k'a la dilan ta y'o kɛsɛrɛba bilenni ye a to a m'o dilan ka bɔ report la ka si mana di sira ye man dilan o ye kelen ye an ka denmisɛnninw min bɛ yan denmisɛnnin mɔgɔ tan o mɔgɔ tan i b'a sɔrɔ mɔgɔ saba de bɛ baara la mɔgɔ wolonwula o tɛ baara la sabanan ne min bɛ baara la ka bɔ yan ka taa baarakɛyɔrɔ la kilo 8 kilo 12 a kan k'o bɔ bon bolifɛn tɛ o degunba bɛ an n'a yan musala yan baara in kɔnɔna la bitigoli ye dɔgɔtɔrɔso kɛnɛyasow jɔ mais baara in man ban a y'a daminɛ baara nin man ban fɔlɔ baara kɛra so jɔra mais fɛn man k'a kɔnɔ fɔlɔ o bɛɛ ye degun de y'an bolo samiya filɛ ka si yan bana tɛ ban yan kuku tɛ ban ka bɔ yan ka si dɔgɔtɔrɔso la kilo 15 kilo 20 ni la mɔgɔw banara fo ni ye bolifɛn de dun ka taga n'a ye o ye dɔgɔtɔrɔso b'an bolo yan a bɛ se ka kɛ sababu ta ka nɔgɔya sisan ma mais o tɛ an na laɲini kɔni ye mun ye dugutigi la laɲini ye mun ye an na denmisɛnninw ka taa baara la a muso o a cɛ o n'a nege bɛ mɛn na dugutigi la laɲini mun a bɛɛ ka dun baara la mais an ta ka baara sɔrɔ sanu nafa an ma ko de komi an na mɔgɔw ka baara sɔrɔ sinon sanu nafa foyi tɛ se anw ma sanu boli tagabolo kan an ye wulikajɔ min kɛ dan ta la a ma ɲɛnabɔ commandant b'a kalama maire b'a kalama dugu naani dugutigiw b'a kalama. ne tɔgɔ Julaba Sakile Musala a gɛlɛya bɛɛ b'an kan yan n'a fɔ projet baara la ma foyi k'a ɲɛ yan a ma nakɔ di an ma a ma jɛgɛ mara yɔrɔ di an ma ma baara foyi di an ma an de n'u bɛ projet la mɔgɔ bɛɛ bɛ ɲani projet ma u ta k'a sɔrɔ bon baara foyi di an ma depuis projet nana fo bi man de ma foyi k'a ɲɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ baara foyi t'an bolo fo sanu baara musokɔrɔbaw tɛ se ka sanu baara kɛ o le kɛ gɛlɛya b'an kan yan an kɔni gɛlɛya bɛ n kan an tɛ ka nɔgɔya foyi sɔrɔ projet ninnu. tɔgɔ Fabukari Jawara ka bɔ Musala gɛlɛya bɛ n kan jan kosɛbɛ mais a bɛ fɔ k'u ye nin kɛ mais ce n'est pas important sirako gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ ka bɔ yan ka taga Madina yɔrɔ fitinin de dilannen don a la olu b'a la ka sanu ninnu ta bɛɛ b'a d'a la sanu in fana an garijɛgɛ bɛ sanu in na koyi mais u b'a la ka anw jɛ sanu in na mais ala bɛ kiiri tigɛ. ne tɔgɔ Kalifa Keta ne bɔ Musala b'an fɛ yan baarako an m'a nafa sɔrɔ fɔlɔ projet b'an fɛ yan ɲinan bɛ ka san 7 fo 8 san u bɛ tali la mais tali yɛrɛ k'a fɔ a daminɛ Musala yan a daminɛ salon yɛrɛ an kɔrɔ salon bon an ka mɔgɔ minnu fɛnɛ b'a la u si tɛ place ɲalama la a bɛɛ manœuvre intellectuels bɛ yan u mago t'o la u bɛ na ni offre minnu ye bureau baara qualité wolo an t'o dɔn mais an place ba bɛ yen an y'a fɔ yan k'u ka an ta dugu fɛnɛ ka nafa sɔrɔ u bɛ na ka nɛgɛya don o don chaque mois u bɛ na réunion provoquer dugumɔgɔw fɛ yan mais foyi de tɛ ka ɲɛnabɔ bitigɔlu ye fɛn mun kɛ Musala yan ne yɛrɛ mun ye n bɛ yan don o don mais machine kelen ani dɔgɔtɔrɔso u ye jɔ mais o dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ n b'a fɔ so de don fura yɛrɛ tɛ kuma bɛ dɔgɔtɔrɔ ma foyi tɛ Mali man ɲi mais an yɛrɛ de bannen don an yɛrɛ la sinon tubabu tɛ se ka bɔ a ka fɛ ka na ka ba sago k'an fɛ yan u kana fɛn k'an ye sa mais an ka baara kɛ u k'an sara an ka se k'an ka du balo k'an ka denbayaw balo ka dugu nafa an ka laɲini o de. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye musalakaw la u y'a fɔ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Musa ni ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra ko Musa ni tɛ se ka gɛrɛ kɔmɔ na
o ye kɔmɔtigiya langolo de wulikajɔ bala ka se ka kɛ k'a fɔ bi u ka dugukolo la nafasɔrɔ sira fɛn bɛ yen ka tila k'a fɔ k'olu to nafa sɔrɔ o ye dabalibanko de ala ka tile ɲuman d'a ma nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen bamanan da cogo min na mɔnikɛbaw bɛna si a ma k'a mɔn ci ka taa ci n'o tɛ n'i ye jateminɛ bi jamana caman na ne ni ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la bi ni Mali yɛrɛ tɛ e ka dɔn sigidalamaw bɛ nafa sɔrɔ a la o ye a sɔrɔlen nka anw ka yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko nafa bɛ yɔrɔ in na nka a yɔrɔlamaw kulo fɔlɔfɔlɔ bɛ daminɛ olu de la ala ka tile ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi minnu b'a la k'a fɔ ko kalata in ka kɛ ten sango bi olu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ na walima furancɛ fanga min b'an kunna u ka se ka taa bɛɛ bɛ k'i hakili di dɔw ko kalata in dati min fɔlen don n'o ye waati kɔfɔlen dɔw ko ko waati ka dɔgɔ dɔw ko ko waati ko baara ka kɛ ka bɛn n'a ye k'o bala yɛlɛ to sen na min ye Sinɛ Jara ye ale jateminɛlikɛla ko kɔnɔna na Sinɛ Jara e b'a filɛ cogo di kalata kɛ kɔni o kɔrɔ ye k'a fɔ ko bɛna maa min kɛ jamana ɲɛmaa ye o tɛ malidenw ka maa ta ɲɛ bilen o labɛn ma se ka sabati min ka da yan k'o ta n'a ye maa ta o kɔrɔ ye k'a fɔ ko o kɔni a fɔra de kan k'o ta o ye fɛn min ye o ye problème ba de ye parce que an bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ ni maa wɛrɛ n'a bila an kan an di min fɛ k'u ka an ka ɲɛmaa ye min ma dɔn cogo min na an b'a kɛlɛ dɛ n'u y'a kɛlɛ a bɛ kɛ ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan ye bibi na ne kɔni bɛ min ɲini politique mɔgɔ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ ka jamana in da i ni kan ka jamana in kɛ jamana kelen ye an ka bɛɛ kelen kan pour que jamana ka bɔ ni situation kɔnɔ kalata ye jamana ɲɛmaa sigisogo dɔ ye mais o dɔrɔn tɛ jamanaba dɔw bɛ yen nɔ sisan n'an bɛ ɲɛfɔ fɔ ko kalata ka ɲi n'o y'an ka kami an bɛ minnu tɔn filɛ o dɔw tɛmɛna gɛlɛya fɛ donc gɛlɛya tɛ Mali kelen ka ko ye koyi olu ye gɛlɛya in tɛmɛ cogo di n'an ye jateminɛ kɛ olu y'a fɛn min sigi u b'a fɔ ko conseil républicain c'est-à-dire ka jateminɛ kɛ ka maa ladiri mɔgɔ minnu tɔgɔ tɛ koba la danaya bɛ maa minnu kan u bɛ yɔrɔ min mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko hamdulila karisa ye danamɔgɔ ye ka olu ta région kɔnɔ par exemple n'a bi saba ta région kɔnɔ olu bɛ ka tandan bila ka taa au niveau national olu fɛnɛ ka jɛ n'o bɛnna maa kelen maa mugan ma o maa kelen maa mugan ka président sigi u b'a ko président du conseil olu ko sigi u ka gouvernement b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛnɛ ka organe législatif fɛn min bɛ se ka sariya ta olu k'o ta u ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ jamanaba minnu y'o kɛ olu bɔra la koyi faransi yɛrɛ tɛmɛna o sira fɛ o dun y'an ka démocratie belebeleba dɔ maa bɛ se k'i ɲɛbɔ min fɛ olu tɛmɛna o sira fɛ hali bi jamana dɔw fana b'a la hali bi k'a fɔ k'an bɛna kalafili jɔ k'a boloda anw kan ka maliyɛnw bɛna ka u jɔ ka k'u sago ye o man ka kɛ n'an y'o kɛ dɔrɔn o ye ka gɛlɛya dɔ fara gɛlɛya kan n'a y'o gɛlɛya fara gɛlɛya kan hakili ye ko an degun ma ban koyi parce que o kɔrɔ k'a fɔ ko minnu bɛna an dɛmɛ olu tɛ taa bilen o olu ɲɛ ko gɛlɛya ma ban ni gɛlɛya ma ban u bɛ taa cogo di donc an ka ɲɔgɔn lajɛ masima fisa ma se i bɛ mɔgɔ lajɛ u bɛ ɲɔgɔn tɔgɔya réseaux sociaux u bɛ ɲɔgɔn masima fisa mɔgɔ si ma jamana an ka jamana in kɛ kelen ye k'a kɛ an ka jamana n'an y'o kɛ dɔrɔn an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ gɛlɛya tɛ Mali kelen kan jamanaba fɛn o fɛn u bɛɛ ye gɛlɛya kɛ olu sera k'u yɛrɛ bɔ a la olu sera ka solution fura sera k'u yɛrɛ bɔ a la Mali anw ye Mali ye mɔgɔ miliyɔn mugan anw bɛ dɛsɛ ka bɛn ka fura sɔrɔ an ka gɛlɛya la o tɛ se ka kɛ o mun hakili k'a fɔ ko ni nin ye olu ka dugu yɛlɛ ni nin ma ko président ni hakili la o tɛ k'a ye bilen ayi u ko dabila ni ma kɛ ala min k'a ye de koyi bɛɛ ka turu bɛ se dɛ ni maa o maa ma k'a ye hali ni y'a nɛgɛ minɛ i ye tɛ k'a ye donc an ka jamana in da nin kan ka miiri denmisɛnw na ka miiri musow la ka miiri réfugiés la ka miiri ekɔlidenw na ka miiri dɔgɔtɔrɔsow la kan ka bɛɛ kelen kan k'an ka jamana bɔ bolo la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sinɛ Jara kan ye a y'a fɔ cogo min na n'an bɛɛ lajɛlen jɛra ka miiri an ka jamana kɔnɔna na hakili ɲuman na min bɛ se min na fasojɔ la bɛɛ lajɛlen k'o kɛ an ka jamana kɔni a bɛ taa basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ musolakaw olu ka kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu sugandira n'olu yɛrɛ kan ka wulikajɔ kɛ don nataw kɔnɔna na ka taa Mali kuma bɔ ka kɔn o taamaw ɲɛ an b'a lɔn k'a fɔ kununko u tun bɛ yen ka dɔn k'a fɔ an ka farikolo ɲɛnajɛ o ɲɛmayaso o ɲɛkɔrɔ n'i y'a sɔrɔ tale ka Mamutu Ture ni bɛɛ lajɛlen ka ma bavi ale y'u bisimila ka kuma caman f'u ye ka tila o kɔfɛ $2 k'olu seko kɛra ye ka d'u ma u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka se k'o kɛ tɔrɔmɔɲɔ ye min na u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka se k'u yɛrɛ nisɔndiya ni o ye o kɛnɛ kan Bavi ye kuma min fɔ o filɛ. Parce que aw bɛ taa don min na anw kun dalen don aw la o de la an ye a fɔ ko k'aw engagé peut-être mɔgɔ wɛrɛw kun dalen t'aw la mais an kun dalen don aw la puisque muso balontan an kɛra ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛ an b'a dɔn Mali muso balontan n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se ka résultat sɔrɔ min ka bon ni nin bɛɛ ye parce que an ka denmisɛnninw bɛ se balontan donc a ye baara min kɛ nin baara in ka bon bi aw n'aw ka président ma baara in ka bon commune 4 ma a ka bon Mali yɛrɛ ma parce que aw bɛna taa an ka zone bɛɛ de représenter donc o ye baara belebele de ye jamana fɛn fɛn tun bɛ yen
ni aw y'olu bɛɛ battu ka k'o bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye sisan aw de bɛna t'o bɛɛ représenter donc doni giriman de dara o kɔrɔ ye jumɛn ye aw ka dɔ fara cɛsiri kan sisan aw bɛ ɲini kana bɔ anw dɔrɔn taya la aw ka baara ka taa kɛ k'a bila aw kunkolo la don o don n'aw wulila an ka dɔ fara cɛsiri kan aw ka commission ad hoc président gansan m'a to an y'a bila aw ka ɲɛmɔgɔya la parce que an fana b'a dɔn k'a fɔ bi ɲɛ mɔgɔ engagélen don n'a bɛ fɛn min na a b'o minɛ n'a bolo fila ye i b'o nɔ ye donc aw ni groupe min bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ danaya kɔnɔ ni degun minnu bɛ yen aw n'anw bɛɛ bɛ bato kelen kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka an sara ala la k'an sara ala kira la aw bɛna taa kɛnɛ min kan mois de novembre n'o ye Egypte kɛnɛ ye aw ka se ka kunkɔrɔta ni bonya sɔrɔ ka na jamana kɔnɔ an k'aw kunbɛn n'o nisɔndiya kelen n'o bonya kelen ye maa o maa n da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma fɛn fɛn y'aw jukɔrɔma don don an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an ka tanuni b'a bɛɛ lajɛlen ye parce que aw ye min kɛ nin ye a ye faso ka baara de baara ka bon a ye sumanden dɔrɔn ma bamananw ko ni mun i da la da ma jɔnmaya tɛ mɛ bonyanin don aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ degun bɛ bɛɛ kan degun bɛ fédération kan aw minnu y'an denw ye wajibi aw fana b'o degun santi mais an n'an ka degun bɛɛ lajɛlen fédération bureau mɔgɔw aw ka nali fɔlen y'a ŋaniya ko ka miliyɔn 2 ɲini ka di aw ma o ka kɛ aw ka collation ye aw yɛrɛ ka se ka fɛnnin dɔ labɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuninin dɔ labɛn k'aw teriw wele an n'aw ka commission ad hoc an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mamutu Ture ka u y'a fɔ cogo min na min ka dɔn k'a fɔ ni ɲɔgɔnna ka denmisɛnninw timinanja a dɔ bɛ dɔ la a b'u bila ka tila ka kɛta wɛrɛw kɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o fanga ka bɔ ka tɛmɛ u ka kɛta kɔrɔlenw kan ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kunnafonidilaw olu bilama an ka jamana kɔnɔ na u bɛ yɛrɛ ɲini u dankan na ni yɛrɛ ɲini ka dankan na kunnafonidilaw u bɛ baara min na bi forobaca don ka se ka maaw kunnafoni yɔrɔ caman na nka dɔw bɛ yen olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ e ka don u ka baara kɛtaw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraw bɛ kɛ mun ni mun de kan ka kɛ u kɛra faraɲɔgɔnkan kulu ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaya so kura fɛ bi u sigilen tɛ sanga ni waati bɛlen kɔnɔ kunnafonidilaw bɛ se ka lafiya cogo min na o baara bɛ sen na Banjugu Dantɛ ka maaw fɛ o baaraw sen fɛ u ni kiiritigɛlaw ka fara ɲɔgɔn dɔw kɛra ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye kunnafonidila jɔyɔrɔ ye mun ye a kan ka mun ni mun de kɛ mun n'a bɛ se ka ye sariya la walima a tɛ ye sariya la u ye ɲɛfɔli k'o la kiiritigɛlaw ka bolo kan min ye Musa Dirisa Gindo ye ale ye kuma ta ye kuma min fɔ o filɛ. A ye remarque min kɛ effectivement an bɛ sariya dugu de la sariya dugu min don justice bɛ yen journaliste bɛɛ b'i ka baara kɛ i ka domaine kɔnɔ mais ni mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ justice b'i interpeller Mali la sariya gafe caman b'an bolo n'an b'a fɔ o ma ko loi sur la presse ani loi sur la cybercriminalité n'o ye bɔlɔlɔ kanna fɛnw ye bon comme olu ko donna la san fɛn kuraw de don mɔgɔ caman t'a dɔn dɔw bɛ farati u bɛ dɔgɔyama ta ka se mɔgɔw ma u b'u jaw labɔ u bɛ nɛniw ni fɛnw ta burujaliw ta ka se mɔgɔw ma bon n'i y'o bɛɛ kɛ i ye sariya de sɔsɔ bon maintenant o sen fɛ o de kama i y'a ye tile filanin na kunnafonidila baarakɛla caman bɛ wele sariya la k'u ɲininka parce que fɛn min don caman t'a dɔn bon o de kama a ɲɔ ɲalen bɛ bi a kan ka dabila kunnafonidilaw fana minnu formelen don ka ɲa n'an b'a fɔ o ma ko journaliste fɛrɛw olu ta formation bɛ déontologie b'u la n'o ye k'u ka sariya yɛrɛ bonya ka tila k'u yɛrɛ bonya ani u yɛrɛ fana bɛ taa yala ni ka kibaruya mun ɲini i b'a sɔrɔ sɛbɛn b'u bolo n'a kuma ko carte de la presse min b'a jira k'a fɔ ko u ni a baara ka kan bon ni olu bɛɛ de fara ka na ɲɔgɔn kan ni o bonyana u bɛ se ka fɛn caman fɛ o de kama bi i b'a ye caman bɛ ka wele tribunal la ou plainte bɛ ka da o contre la mais sariya tagabolo de don sinon fɛn wɛrɛ tɛ kɛwale min se ka dan sigi nin bɛɛ la parce que an bɛ sariya dugu de la ni bɛɛ y'i ka baara dɔn a bɛ se ka ɲa parce que kunnafonidilaw filɛ bi jɔyɔrɔ min b'u la dugu ka développement la dugu ka ɲɛtaa la o dɔnnen bɛ bɛɛ fɛ bon ni olu u tuyera ka fɛn ɲɛnamaw d'u ma k'u former k'u sensibiliser fɛn dɔw bɛ u t'u don a kɔnɔ bon den bɛ bin a tabaga de bolo n'i y'a ye nin bɛ se k'olu sɔrɔ u ka baara de don bon sisan n'u sensibilisera k'u bolo don fɛn caman na a bɛ ɲa Sénégal la magistrature yɛrɛ ye partenariat kɛ ni maison de la presse ye n'an bɛ u ka président fo a ma mɛn ministre yɛrɛ taar'u fɛ ka t'u ka baaracogo lajɛ ka tila k'a lajɛ k'u sensibiliser loi kura in kan pour que au moins mɔgɔ si kana se ka n'a sɔsɔ bon m'a dɔn n'an taar'o kan an bɛ se k'a fɔ ko tare tare. K'a lajɛ k'a fɔ nin tun ye Musa Dirisa Gindo ye o kɛnɛ kelen in kan min bɛ tali kɛ Abdoulaye Sangare la ale yɛrɛ sariya dɔnba ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Film bɛ aw la a b'a fɛ sisan ka fɛɛrɛ sɔrɔ la o bɛ daminɛ min na a bɛ f'o ma ko formation min ka adamaden lakalan n'aw lakalanna sisan a b'a dɔn k'a fɔ min kan ka kɛ min man tɛ ka kɛ o don o bɛ ɲɛ sɔrɔ jɛkulu de la min b'aw labɛn journaliste mana kɛ cogo o cogo a ka association bɛ yen bon a bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ sariyatigiw ɲini n'a ye sariyatigiw ɲini u bɛ sariya fɛlɛfɛlɛ bawo loi dɔ de bɛ an bolo yan u b'a fɔ ma ko loi 0046 17 juillet 2000 o de ye sariya min ɲɛsinnen bɛ n'i ye fɛn fɔ mɔgɔ ma min
ma bɛn ni bɛ ɲangi u bɛ taa o de kɔnɔ wa a kan ka fɔ cogo min na o bɛ kɛ i kan ka baara kɛ cogo min na o bɛ kɛ journal kan ka fɛn publier n'a b'a publier a kan ka kɛ cogo min na o bɛ fɔ wa a bɛ min publier fɛnɛ ni min ye nɛni ye o danfara a kan k'o dɔn ni min ye a bɛ adamaden tɔgɔ tiɲɛ ni min ye ka mankutu tiɲɛ min ko diffamation o fɛnɛ danfara i kan k'olu bɛɛ dɔn ni y'olu faamu sisan i kan ka dɔn min kan ka kɛ min man tɛ ka kɛ o dun b'a sɔrɔ aw organiser don komi a bɛ baara min na baara ma nɔgɔ parce que vraiment moyen ba t'aw bolo aw kɔni b'a ɲini k'a bɛ mɔgɔw ladɔnniya mais souvent a kuma caman bɛ tɛmɛ hakili kan a caman bɛ kɛ ni dusu ye ou bien karisa ye nin fɔ a bɛ dimi a bɛ sin ka girin ka fɛn fɔ ka sɔrɔ a dɔw bɛ yen vraiment n'a ɲɛɲini na a bɛ faamu bon o ɲuman ye min ye sisan sariya baarala ninnu an n'u de kan ka kuma n'olu kumara u bɛ fɛn caman ɲɛfɔ aw ɲini ani comportement hali a ka article dɔw bɛ yen a bɛ se ka don adamadenw gasi la mais n'a y'a yir'u la u b'a fɔ nin yɔrɔ in a ye nin bɔ a la a ye nin kɛ tan a ye nin dɔw fɔ ka sɔrɔ a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ o de ka ɲi n'a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ kuma la n'aw ɲininka a b'a fɔ an y'a mɛn karisa de y'a an y'a yɔrɔ sɔrɔ na an tɛ se k'an ka source kɔni di mais an y'a sɔrɔ nin yɔrɔ in na mais an ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais aw ta souvent tɔgɔ fɔ de b'a la k'adamaden mankutu tiɲɛ an yɛrɛ bɛ min mɛn kuma dɔ la ko n'a ye sɛbɛnni kɛ mɔgɔw kan tuma dɔ la ni tiɲɛ dɔ b'a la o tigi b'a wele ka fɛn dɔ di aw ma bon i y'a dɔn kɔni o tɛ formation o tɛ lakalali dɛ o ye a bɛ komi nasɔngɔ ɲini fɛn de ɔ o fɛnɛ o solution b'a yɛrɛ de bolo k'a ye k'a fɔ n bɛ tiɲɛ de ɲini hali ni fɛn tɛ n bolo mais n bɛ tiɲɛ ɲini donc o solution an bɛɛ bɛ jɛ k'o dilan ɲɔgɔn fɛ sisan. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Abdulayi Sangare kan ye ale yɛrɛ kiri baarakɛla ye o kɔfɛ min ye ka dɔn ka kunnafonilaw ka ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Bajugu Dantila ale yɛrɛ kɔrɔfɔ ta bi fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka sigi sen kan an ka ɲɛmaa lamɛn. a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jamanaden o jamanaden n'i bɛ baara min na liberté bɛ bɛɛ bolo liberté bɛ yɔrɔ min na droit ko kuma de bɛ fɔ yen bon c'est vrai que interpellation cayara a ka kɛ minnu ye journaliste professionnel ye ou bien a ka kɛ minnu bɛ réseaux sociaux sira ninnu fɛ sariya ko b'o ko fɔ n'i ye ka kuma baara kɛra sɛbɛnnikɛ ye walima n'a kɛra kuma fɔ ye ou bien n'a kɛra jata ye bon a jiralen don k'a fɔ fana ni fɛn kɛra mɔgɔ min na n'a ma bɛn a tigilamɔgɔ ma a tigi bɛ se ka taa droit de réponse la ye ka taa kunnafoni di so min fɛn kelen ma bɛn ka taa jaabi di mais a tigilamɔgɔ balilen tɛ fana a ka taa tribunal la mais tribunal la taga t'a la baasi ye mais comme loi spéciale de fana bɛ presse gérer n'i ma ɲɛ k'i bɛ u wele fanga la i ka wele sira minnu fɛ n'u kan ka wele o siraw fɛ n'o tɛ weleli fanga la kɔni bon o tɛ baasi ye o baara ka kɛ ni tilennenya ye baara ka kɛ ni a ɲɛdɔn ye baara ka kɛ a kɛcogo la ni an ye o kɛ o bɛ se ka kɛ sababuya ye ka caman bɔ interpellation ninnu na an bɛ min fɔ journaliste ɲɛna baara min don baara sɛbɛnba de don et puis baara min don a kɛli a ka nɔgɔn komi a ka gɛlɛn a ka nɔgɔn n'i y'a sariyaw bato a ka nɔgɔn n'i y'a ɲɛɲini u k'a dɔn fana k'a fɔ démocratie si tɛ se ka sinsin ni presse jɔyɔrɔ t'a la. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye ɲɛmaa kan ye o kɔfɛ fasoden dɔw yɛrɛ b'u hakili di nin baara min bɛ sen kan bi an ka dɔw lamɛn. mɔgɔw kunnafoni de ka fisa nka n'a kɛra ko u tɛ se ka lamaga yɛrɛ ni u ma wele n'a kila u kan ka hakili jagabɔ k'a ko la sariya k'a ka baara kɛ tiɲɛ don mais minnu ka baara fana ye kunnafoni di u dongo ka ca u man ka minɛ a bɛɛ ma an b'o de ɲini sariya mɔgɔw fɛ minnu bɛ bolo la halisa an b'a fɔ k'u makoto. journaliste kɔni man ka taa kiri bolo kan ni ko b'a cogo la Mali kɔnɔ yan journaliste an k'aw bonya. kunnafonidilaw ka minɛli justice la a bɛ dépend u yɛrɛ ka baara kɛ cogo de la n'i ye baara ɲuman kɛ i bɛ to yen mais n'i ye baara kolon kɛ i bɛ minɛ dɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye fasoden dɔw kan ye kuma kɔrɔmara tɛ dɛ kunnafonidilaw k'u bila u yɛrɛ bɛ baara min na u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ da o kɔfɛ maa kana gɛlɛya ta ka ɲɛ s'u ma n'a sɔrɔ i bɛ tɛmɛ sira fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Siriki Kulubali mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ an bɛ taa Libi jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaakɔrɔ Kadafi a denkɛ Saifu al-Islam ale kɔni fɛn caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko ale bɛna sen don politique la ka sababuya kɛ Ameriki jamana kunnafoni di sira dɔ bɛ yen nɔ n'a wele New York Times kunnafoni kɔni dɔw bɛ ka boli o sanfɛla la olu b'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen k'a bɛna sen don politique la don nataw la san 10 kɔfɛ a kɛlen k'a dabɔ politique la a fa ka fatuli kɔfɛ a yɛlɛla ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛna sen don politique la n'an bɔra an bɛ taa Tanzanie jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaakɔrɔ John Magufuli ale fatulen kɔfɛ maa min choisila ka bila jamana ɲɛmaaya la o ye muso de ye n'a wele ko Samiya Suluhu Hassan ni musolaka kofɔlen kɔni a sigilen jamana ɲɛmaaya la nin y'a kalo 3 de ye kabini a sigila jamana ɲɛmaaya la a tuma b'u ka jamana dafɛ fɔlɔ nka uti kalo tile 2 tɛmɛlen na a ye taama dɔ ta ni ka taa Uranda jamana kɔnɔna na taama kun tɛ dɔwɛrɛ ni jamana fila bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogoya min na ka baara dɔw sigi sen kan yaasa jamana fila in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaakura kɔni sigila olu ka jamana kɔnɔna na a tɔgɔ ye Brema Raisi ale kɔni sigila jamana ɲɛmaaya la u ka jamana kɔnɔna na diinɛ ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ ale kɔni b'u ka jamana kɔnɔna na ni fɛn o fɛn bɛ k'u ka jamana kɔnɔna na ale hakilila min ɲini a ko la
a tɔgɔ ye Ali Kamini. Ale kɔni a yirala k'a fɔ ko ale de ye ni maa ni choisi ni ka kɛ jamana ɲɛmaa ye u ka jamana kɔnɔna na. An karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'a bila basigi ni lafiya k'a bila o minɛ kɔnɔna na. K'a fɔ bɛɛ ye an ka hakili to an ka denmisɛnninw na. Den npogotigi dɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni a yera Misabugu a bɛ kasi la bɛɛ kamana gannen bɛ a bɔra yɔrɔ jumɛn na. Den yɛrɛ a tɔgɔ an b'a lɔn k'a fɔ o ye Ba Tarawele de ye. A si bɛ taa sanji 13 bɔɲɔngo la k'ale tun bɛ baaradenya la. E ka dɔn a bɛ yɔrɔ min fɔ o ye ka dɔn k'a fɔ Jalakɔrɔbugu de ye. A yɛrɛ bɔdugu o ye Welebugu ye. A ko k'a fa ye Madu Tarawele ba ye Dala Tarawele. An b'a lɔn k'a fɔ a kɔni bɔra fosi a bɛ ka kuma ten a bɛ kasi. U y'a minɛ ni ka taa n'a ye Misabugu mairie a b'olu ka bolo kan. An bɛ fɛn min fɔ an ka hakili to denmisɛnninw na. Denmisɛnnin dɔw si tɛ se fɛn ma k'u bɔ k'u kana baara kɛ a dɔw bɛ dɔ la a bɛ ka gɛlɛya ye dɛ. Kunnafoniw n'aw b'o ɲini nin waati in na u bɛ sɔrɔ Misabugu mairie ale ka yɔrɔ la. An bɛ fɛn min fɔ an ka hakili to denmisɛnninw na.